halisa o tasira la ka awla doniya aw ka do ka fo ko minye anga jamana nyamawiye o kembe ka ministry so munun kolonzo nyona wala sa wa alala jarabi munun nuba ansoro no ye ka sarawiye olu kumengo nyuma o ka ke do ka bo o tonyon la ka nyesin jamana de mo ni amba fo o mo ko comité interministériel de gestion de crise et catastrophe olu ye sigike sigi mi nakara kunu tarata octobre kala inklitani nani samba flamgo ani duru sigi kumba minye o de taji ko gele ya mimbe anga jamana kono halisa jamana nyemo desidale no akoina mune bi se ka keteli ala de wala sa jamana de mi se ka lafiya cogo mina sigi la yini nindi o kuma sigi yere nyema ya o tumbe premier ministre bolo no general division ablay maigaye mbadon ikado taji ko la halauka uye hakilna ta ninga miri na ucha manja temene oni nyonche ikado femi mi se jamana de ubi se ka taji soro cogo mino awa o fere o strategela anga jamana gouvernement aya jira ka fo awa fembela jelebe ke mimbe alika sebaya la wala sa awa amsiga taji soro cogo mino anga siga ta anga ciwla doga bogula yawla o de okumu konna la feminye u ka bara bablo dalu nye o de bitalike mamunu mbe no lu ka bara ye taji yere nali e ka do jamana konna la no lu ka bara ye taji nali na afirili o lu ka siga nyangula do ka bara o ke awa bolo ni nyoma konna la amafu moko coordination ni concertation e ka do olu ko barake lakana ta fanvela o kato jamana nyemo bu disida o lani ala sonama taji boli jamana waro la ka do anga jamana kono o lakana bara jamana nyemo bu disida o la e ka do ka fo minye taji soroli jamana dum ve awa ka di adi so nyumala ani adi chugo nyumala sharia konna la o baro funanga sabati e ka do ka fara o kan minye taji mara yoro ye ka sega olu doula bonya ka do kura do fara o kan halibi anga jamana konna la wala ta do ka fara taji marata o kan taji mara yoro kan anga jamana konna la e ka do olu de kera hakilna minu ni obora o ka ni sigi konna la mbadum e ka do ka fo amada omo jamana gouvernement mi baraba munu fana bolo da olu do be talike ka dobo olu yere ka soro la jamana yere be soro minge soro bosobo bolo taji ko nyanabo baw mamunu minen taji anga jamana konna na noy opérateur économique ou pétrolier ou olu be musaka do bo ika do douani la ka dobo ola jamana yere ka jien oko ika do douani yoro la ani fiscalité ika do on yere ka jien jamana ka soro doko wala ta taji tanala o fono misika lafia chogo mi halibi la ngini jamana do misika o lafia re tono bo chogo mi no jamana nyama uye nunu de mirina uta bara nunu uye nunu ni tanin chogo ina o kuma uya laje ka fo fen fuyi gele ya ndande ni wati nkonna na gele ya munu mbe ni olu yere ka jatemina yo ye o de ka fo ma do be ubu banga taji fere hal ni taji bu bolo ubu banga taji fere do be olu be taji fere nga uta fere a fere chola amba fo mo ko structure parallèle ni taji ke nga fere station na uba taketanu u ka so ni nga fere u so na prila o fren gele ya u ya jira ka fo o jatemina na u fe o kuma minyi jamana nyamawiye fura nyuma mi tiga wala olu boli busaw o nyuma bu bolo mami mana soro o bara jugula ni Allah sonamo minga dima ikdika aw saya nyegoro o bi famu ni Allah sonamo o kuma hakil no fona nya jira ka fo fera no develop bisa reke fo pour que taji fere ro bisa baraka 24 heures sur 24 ko ka damne si ko manda 6 heures la fo so mona wara 6 heures su fela ko kana kala wala sa mo bisa taji soro nunun bela jele de akil nawye akil na munun boro ka sin kunu aywa sigi konnala o kuma aywa la yini ko ni kera ni dronde ka jira ka fo o sekonu de mayra fengo fenyi unoke wala ta taji bisa soro jamana don ve chomino mbado o stratégie la halisa ambe awla donna ka do ka fo jamana premier ministre no ye general de division ablay maigaye aye anga jamana lojura to munum be ni olu ye ala ye wa olu nye mine ula ni olu ka yeli awa o kera banaye obolo no ye nye dimi bato ye fotuko wala ma fo fiendo olu ka to mimbe no be wele ko union malienne des aveugles IMAV olu ka nyema ni akwa tonde ma olu tara u bisimilara ikado anga jamana gouvernement nyema fe no yejina de division ablay maigaye minye ni to nyema baisa ni oye haji bariye ani atamanyo ntundo utara ninga ta fulike premier ministre la uka la halamu mbe ufe ningo jira Allah ikado bunyani karama konnala uka la yinu konnala minye awa fiendo ye olu ma kemenani ni bidrobe shifina kaudo olu bisika demesoro chugumi no oye o lase premier ministre mo ka faraoka
olu yɛrɛ ye baarakɛlaw de ye olu bɛ dɔ kɛ u bɛ bolola baaraw kɛ nka u ka bolola baara fɛn bilalenw kuma dɔw la maaw bɛ pan kunna o kuma awa jamana bɛ se k'u dɛmɛ cogo di u bɛ baara minnu kɛ olu bɛ se ka san olu ma fu ɲini maa fɛ o tɛ gɛrɛbuya kɛ koyi nka o de bɛ baara kɛ u b'a fɛ u ka baara kɛ fɛnw fana ka san maaw fɛ o kuma jamana bɛ se ka mun de k'u ye u ka laɲini minnu kɛra premier ministre la olu bɛ tali kɛ olu n'a ɲɔgɔnkow la jamana gouvernement ɲɛma a tora u jigi kɔrɔ barisabula a y'a jira u la k'a fɔ u ye laɲini fɛn o fɛn kɛ a si kelen tɛ fili i k'a dɔn sununkun na wa a bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn u b'a bɛɛ lajɛlen tɛntɛn k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ n'o bɛ olu yɛrɛ ka sebaya kɔnɔna la o bɛ kɛ u ye walasa nimisiwasa bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sigi a kɔrɔfɔw fanba a bolila nin na a ɲɔgɔnkow de kan n badenw awa o kɔfɛ fɛnɛ fɛn min ye ministre min ɲɛsin bɛ sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɔgɔn ma ani maliden kura yɛrɛ dilanni ni o bɛ tali kɛ Abdul Kasim Fɔnba la ale fana ye sigi dɔ kɛ sigi min n'a kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen a kɛra ni Bamakɔ sifinnakaw de ye Bamakɔ sifinnakaw i k'a dɔn u ni ministre ka nin sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka hakili jagabɔ kɛ walasa sifinnakaw sen bɛ se ka don jamana yɛrɛ jɔli la cogo min na walasa sifinnakaw jɔyɔrɔ ye min ye jamana jɔli la u bɛ se ka o kɛ cogo min na i k'a dɔn sigi in kunba de tun ye o ye a sigi in kɛnɛ kan kɔrɔfɔ dira denmisɛnninw fana ma n'o ye sifinnakaw ye k'u lamɛn u ka hakilinaw la ka u to yen bolo kana biri u da la u hakilina ye min ye jamana ko la u ŋaniya ye min ye jamana ko la u k'o fɔ u ka dɔn min bɛ se ka kɛ o ka kɛ sigi in de laɲini ye nin ye minisiri Fɔnba a kɔni ye foli kɛ denmisɛnninakaw la a y'a jira u la k'a fɔ u bɛ wulikajɔ min na jamana in kɔnɔna la a dɔnnen don wa jamana bɛ se ka disi gosi ni sifinnakaw ye bi barisabula sifinnaka caman de bɛ yen o cɛsirilen bɛ Malikurako la jango faranjafanga ɲɛmaaw naani bi cɛ sifinnakaw jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ o kuma o foli kɛra u la nka k'a jira k'a fɔ halisa sifinnakaw k'u bolo fila lajigin dɛ u ka hali bi taa ɲɛfɛ ka wulikajɔw sabati walasa awa jamana in bɛ se ka ɲɛdakɔrɔda cogo min na laɲini ye min ye n'o ye foroba laɲini ye n'o ye an ka bɔ tɔɔrɔ ni degun na an ka kɛ Malikura ye o baaraw ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na bɛɛ ni kelenya jamana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka o bila sen kan Mali jamana kɔnɔna la wa sifinnakaw kana to kɔ o la cogo si la minisiri Fɔnba a ka ladilikanw olu tɛmɛna nin ni a ɲɔgɔnkow siratigɛ fɛ o kɔfɛ Burama an b'a yira aw la k'a fɔ Madagascar an tun y'a yira k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ an n'a fɔ Tisake n'o ye Andry Rajoelina ye ale tun y'a yira k'a fɔ k'ale ma boli dɛ k'ale taara groupe électrogène ɲini de la ka na d'a ka jamanadenw ma an y'o kuma fɔ aw ye kunun nka a y'a to de la o groupe électrogène ɲini yɔrɔ la ni ka décret dɔ ta ka Assemblée nationale k'o ci a y'o ci waati min na ni a ka fanga tɔ tun ye jurunin kelen ye o jurunin kelen tigɛla ye barisabula sɔrɔdasi minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko CAPSAT n'o ye unité dɔ ye unité minnu bɛ yen ni olu kun fara bɛ awa jamanadenw kan minnu burutira olu de kun fara bɛ olu kan o kuma a ye nin baara in kɛ waati min na Assemblée ko bɔn o y'i ta ye i y'i ka Assemblée ci jamanadenw ka Assemblée o ma ci olu taara don wasabulon kɔnɔna la ka sin k'a ka destitution n'o ye a ka jamana ɲɛmaaya banni ka sin k'o voté ten k'u sen fila n'u bolo fila bɛɛ kɔrɔta k'o kuma ko jamana ɲɛmaa ko a bɔra jamana ɲɛmaaya la o kɛra waati min na i k'a dɔn u ka cour constitutionnel n'o y'u ka sariya bulon ye o fana ko ayiwa ko vacances ko président ka vacances k'ale fana y'o constaté o kɔrɔ k'ale yɛrɛ fana ɲɛ b'a la k'a fɔ ko marabaa tɛ jamana la bilen o kuma marabaa kura min bɛ jamana ni ale b'o ko la dɔn ko o ye maa kura ye maa min n'o bɛ o unité in na ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye n'o ye colonel dɔ ye ko Michael Radrianirina Michael Radrianirina ale de ye maa kura ye cour constitutionnelle ye maa min dɔn jamana ɲɛmaaya la awa Madagascar kɔnɔna la nin waati ninnu na an bɛ dugawu kɛ Madagascar jamanadenw ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o sabati o kɔfɛ min ye Paul Biya ka jamana n'o ye Cameroun ye Paul Biya min bɛ fanga na kabi san 40 kɔnɔna la Paul Biya min ni a yɛrɛ bɛ san 92 la Paul Biya min ni a b'a ka mandat 8 ɲinini la ani maa min dara ɲɔgɔn da la ɲɔgɔn fɛ ni o gun b'a la kosɛbɛ o ye Isa Choroma Bakari ye Isa y'a yira k'a fɔ kunun ko ale gagnera de dɛ ko kuma tɛ fila dɛ k'ale de gagnera ko Paul Biya ka bɔ fanga na ko a ka fanga banna a y'a jira fana k'a fɔ k'a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin candidat n'o ye cɛbɔ tɔw ye cɛbɔ minnu bɛ yen ni olu ye ale yɛrɛ wele k'ale féliciter k'a jira k'a fɔ k'a gagnera o kuma k'a b'olu fo ko Cameroun kura ko de bɛna bila sen kan sisan ko Paul Biya ko a sera a seyɔrɔ ko bilikanboli don ko nin y'a seli a seyɔrɔ k'a ka jigin escalier fɛ o ka fisa a ka bɔ ka bin
donc o kɛra ale ka kɔrɔfɔw ye i k'a dɔn Polimbiya jaabili la nka ko in kɔni bɛ an ye boson bɛ la k'a lajɛ kɔrɔbɔrɔ ta fana o fana ɲagaminen don olu bolo ye Burama o bɛ ana don kunnafoni bakurubaw kɔnɔ teliya la i bɛ taa n'an ye lakanabaw fɛ yen nɔ an b'olu ka kunnafoni di yanni an ka don kumaw kɔnɔna la